An ka tunkaranke minnu bɛ ka an lajɛ nin wagati in na Gabon, Congo Brazzaville la, Senegal la, Côte d'Ivoire, Burkina Faso o ni a ɲɔgɔnna wɛrɛw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo danti foli min na. Kunnafoni min na b'aw sigi k'a makɔnɔ tɛnɛ fo ka taga se sibiri ma Mali ye kunnafoni sira bɔlɔlɔ bɛɛ lajɛlen kan. A kunnafoni waati sera an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko bi ye juillet kalo tile 7 ye san 2026 a y'aw bisimila. Karogɛlɛn diinɛ tigilamaw y'a laɲini ka bingani wale ta ka an ka finitigilakaw daga yɔrɔ caman ni ka o sɛgɛrɛ ɲɔgɔn fɛ. A kɛra dɔgɔkun laban in yɛrɛ kɔni o kɔnɔna la. A kɛra an ka jamana kɔrɔnyan fanfɛlaw ka taa se cɛmancɛ bolo olu ma, Tilebiyan fanfɛla ka taa se Woroduguyan fanfɛlaw olu ma. Kɛlɛkɛcɛw ka état major général des armées ale kɔni ye kunnafoniya caman ni ka olu di. Kunnafoniya min kɔni n'a b'a yira k'a fɔ ko nin wagati in kɔnɔna kɔni baara kɔni bɛɛ lajɛlen bɛ olu ka bolo kan. O b'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye karogɛlɛn diinɛ tigilamaw ye u ka bingani wale ninnu kɔni tara ka ɲɛsin Aguelok, Anefis, Gao, Mopti ka taga se Kɛɲɔrɔba o ma. Sewarekaw olu fɛ yen nɔ an ka kɛlɛkɛcɛw ka ɲɛma ale y'a yira k'a fɔ ko u ye dankari fɛn min ye karogɛlɛn diinɛ tigilama 20 bɔɲɔgɔnko olu ka bunahadamadenya la. Gawokaw olu fɛ yen nɔ an ka finitigilaka kelen o kɔni nin tora la ka taa se maa 4 olu joginna. Fɛn min ye banbaganciwale tigilama 6 bɔɲɔgɔnko ye u ye tɛgɛ da olu kan. K'a yira la k'a fɔ ko Moptikaw olu fɛ yen nɔ u n'an ka finitigilakaw karila ɲɔgɔn na yen fɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya sa ko na ka taga se Somadugu fɛnɛ kɔni o ma. Ala ni an ka finitigilakaw ani u dɛmɛbagakulu kɔni olu ka ɲɛmajɔ fɛ u sera ka banbaganciwale tigilama ninnu kɔni ka olu torin ka bɔ u dagayɔrɔ kɔni o la. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko kɛlɛ in kɔni ale tora senna fo kari. Anefisikaw olu fɛ yen nɔ u karila ɲɔgɔn na fɛnɛ fɛn min ye dɛmɛbagakulu ye olu farala an ka kɛlɛkɛcɛw kan ni ka dankari karogɛlɛn diinɛ tigilamaw olu ka bunahadamadenya la. An bɛ to an ka kɛlɛkɛcɛw ka kunnafoniyaw kɔnɔna la halisa a yira k'a fɔ ko nin wagati in na basigi kɔni ale nana Gawokaw olu fɛ yen nɔ kabini kunun ka taga se Mopti ma. Dɔgɔkun laban in kɔnɔna ni jatigɛwale tigilamaw kɔni y'a laɲini ka bingani wale ta ka ɲɛsin an ka finitigilakaw olu ma. Gawokaw olu fɛ yen nɔ bankiw kɔni olu dayɛlɛla bɛɛ bɛ ka taa i ci kɔni o fɛ. Dɔgɔjɔlaw olu bɛ ka taa u ka dɔgɔjɔw olu la. Fɛn min ye dongabɔw ye sɛgɛsɛgɛliw kɔni olu bɛ senna kabi sibiri tɛmɛnen kɔni o la. Moptikaw olu fɛ yen nɔ yen fɛnɛ kɔni basigi kɔni ale bɛ yen nɔ kosɛbɛ bingani wale kɔni ale kɔfɛ Konakaw olu fɛ Fatoma ka taa se Somadugu ma. Kunnafoniya dira an ka kɛlɛkɛcɛw ka ɲɛma fɛ ni o ye état major général des armées ko bɛɛ lajɛlen ka i hakili sigi banbaganciwale tigilamaw mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ an ka finitigilakaw bɛ don u nɔfɛ ni ka dankari u ka bunahadamadenya la. Ka sababuya kɛ an ka finitigilakaw ka laɲini tɛ fosi ye ka se ka maaw n'u bololaminɛw olu kisi. Direction régionale de la DGCC min bɛ an ka faba ale kɔnɔna la yan nɔ kari dɔw juillet kalo tile 5 san 2026 u kɔni ye tɛgɛ da camion citerne dɔ kɔni o kan min ni a kɔni tun bɛ ka taji kolon kɔni ni ka o kɛ station dɔ kɔni o kɔnɔna la. Taji min yɛrɛ kɔni ni ale kɔni dabɔlen bɛ usine tigiw de kama min n'u bɛ taji in kɔni kɛ u ka mansiw kɔnɔna la walasa ka se ka u ka mansiw labaara cogoya min na. A taji kɔni n'a kɛra bolimafɛn wɛrɛw kɔni olu kɔnɔna la a bɛ kɛ sababu ye ka bolimafɛn ninnu kɔni ni ka olu tiɲɛ. O de siratigɛ la sa tɛgɛ kɔni dara camion in kɔni ale kan ani station service in kɔni u ye o datugu. Faraɲɔgɔnkankulu min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko association an ka bɛn maaya la ni ale ɲɛmaa ye Badara Aliyu Hayidara ye a yirala k'a fɔ ko u ka convention tako 2nan kɔni o bɛna kɛ juillet kalo tile 12 san 2026 a bɛna kɛ CICB o kɔnɔna la. Ɲinanta talen don ka bila minɛn min kɔnɔna la sa o de ye an ka jɛ ka an bolo di ɲɔgɔn ma ka se ka kan kelen ni ka o fɔ ka sigi ka fɔ ka o kɛ damu ye. Wele bilalen don bɛɛ lajɛlen ma CICB ale kɔnɔna la juillet kalo tile 12 san 2026.
Sirabakan kasara kɛra sababu ye ka maa naani ni ka olu bɔnɛ u ni na Kulukoro sira ni Bamakɔ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ a kɛra juillet kalo tile 2 su ka dugu jɛ a tile 3 kɔni o la lakana tigilamɔgɔw olu ka fɔ la ko bolimafɛn sen 2 de kɔni bolila ni ka don camion benne kɔni ale kɔrɔ n'u kɔni sera ɲɔgɔn ma maa minnu kɔni olu tora la sa o maa dɔ bɛ tali kɛ maître Bala Salika ale ye vice président fédération malienne de karaté kɔni o kɔnɔna la ale ni fɛn min ye ligue de karaté o ɲɛma fɛnɛ ye ni ale bɛ wele ko Useyika Bido ale bɛ Kulukorokaw olu fɛ yen an bɛ dugawu kɛ ala ka baara dali nɔgɔya u ye an bɛ taa Kucalakaw olu fɛ yen nɔ u ka suguba min kɔni ni ale jenina avril kalo tile 29 tɛmɛnen a yera k'a fɔ ko fɛn min ye sefa wari miliyɔn 440 ye o de kɔni tiɲɛna suguba jeni in kɔni o fɛ kunnafoniya in dira fɛn min ye commission de recensement cakɛlaw kɔni olu fɛ ko in bonya kojugu kɔni sa Kucala marabolo ɲɛma ale kɔni ye weleweleda ni ka o bila dɛmɛbagakulu olu kɔni ma k'u ka dɛmɛ don jagokɛlaw ma minnu kɔni ka nafolo kɔni tora la an bɛ taa dolanci ale ye bunakun kan an ka samata sɛgɛw olu kɔni ye degebaa kura ni ka o sɔrɔ ni o ye entraîneur ye ni ale bɛ wele ko Anthony da Silva a kun bɛ an ka ministre min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinen bɛ sifinnakaw ka ni farikolo ɲɛnajɛ koɲɛw olu ɲɛnabɔli ma ni o ye Abdul Kasim Ibrahima Fɔnba ye kunu tɛnɛ ni o bɛnna juillet kalo tile 6 ma san 2026 ani o kɔni ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya FEMA futu maaba caman kɔni tun bɛ a kɛnɛ o kɔnɔna la ka taga se manager général ma ni o ye Sanba So ye ministre ale ye foli kɛ ni ka ɲɛsin degebaa kura kɔni o ma k'a yira k'a fɔ ko laɲini ye fɛn min ye o de ye ka an ka samata sɛgɛw kɔni olu ka se ka taa CAN 2027 la k'an ka jamana ɲɛma u ka dɛmɛ bɛ a yɔrɔ la ka taa se gouvernement maa bɛɛ lajɛlen ma an bɛ taa kɔkan kibaru la Madagascar ale ni Comore kɔni ni ɲɔgɔn cɛ sanfɛ pankurun kɔni o kun tigɛlen don u ni ɲɔgɔn cɛ nka a baaraw olu bɛna daminɛ ko kura juillet kalo natɔla in yɛrɛ kɔni o la a yera k'a fɔ san 4 o de kɔni tun bɛ yen nɔ min ni jamana fila kɔni pankuru kun tɛ pan u ka jamanaw kɔni olu kunna kunnafoniya in kɔni ale tiɲɛtigɛra kunun tɛnɛn juillet kalo tile 6 fɛn min ye Anzumani Azali ye ni ale ye Comore kɔni jamana ɲɛmaa ye kunu tun ye u ka yɛrɛma hɔrɔnya ɲɛnamayali ta ko 51 kɔni u ka jamana ale kɔnɔna la an bɛ taa Côte d'Ivoirekaw olu fɛ yen nɔ maa 59 kalo kelen kɔnɔna la ani tila olu de kɔni bɔnɛna u ni na k'a sababuya kɛ samiya ji kɔni o ye maa caman de bɛ yen nɔ ji kɔni walankatara ka don olu kan mais n'a kɛra sababu ye sa ka se ka maa caman ni ka olu bɔnɛ u ni na gouvernement ale y'a yira k'a fɔ dɔgɔkun tɛmɛnen na k'u bɛna waleya kɛ waleya min kɔni ni maa minnu bɛ yen nɔ ni ji bɛ ka walankata ka don olu kan ka se ka ɲɛ sɔrɔ a la o gɛlɛya ka se ka wuli ka bɔ u kan Mali kunnafoni jabaran lajɛbaw ni kunnafoni damadɔ tun b'an bolo kɔrɔ bi ni k'a da o kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kulo kan n'Ala man ka jɔnya joona an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ an don n'a nataw la kunnafoni kuraw olu o kɛnɛ kan yanni an ka kunnafoni datugu sa tunga lafiya de an ka kunnafoni ale ye jukɔrɔma dondoba ye aw bɛɛ lajɛlen y'a ye kunun k'a fɔ ko tunga lafiya kɔni ye a ka so tiledenw ni ka olu kɛ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko san 2025 kana se san 2026 ma tunga lafiya ye so 18 tile ni ka o de kɔni di halisa tiledenw olu bɛ sen na don n'a nataw la tunga lafiya bɛ so jɔ k'a di tungarange ma i b'a sara dɔɔni dɔɔni san 5 san 10 ka taa se san 15 ma logement sociaux programme o kɔnɔna la n'i bɛ sarata baara la i sigilen bɛ jamana min kɔnɔ k'i bɛ sarata kalo kalo i bɛ banque la i sen bɛ se ka don tunga lafiya ka logement sociaux ale programme na a prix fɔlɔ o ye 26 ye a n'a terrain titre foncier tunga lafiya ko malien fɛn fɛn sigilen bɛ tunga fɛ bɛɛ ka se ka so sɔrɔ Mali ale kɔnɔna la numéro de téléphone filɛ a y'a ta aw ka message bila la WhatsApp la aw k'an bɛn kunnafoni wɛrɛ